Voilà, donc ka foli di an filɛbaga ni an kanubagaw ma an minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ an b'i bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an b'a fɔ an tilenna la Ala ka an si hɛrɛ la bi ye décembre kalo tile fɔlɔ san 2025 ani Bubu Mabel Jawara an bɛ ɲɔgɔn bolo kokura i n'a fɔ aw bɛ deli k'a ye cogo min na bi ta a tɛ kɛ basi ye min na bɛ dɛ sabula ka da min ye bɔlɔlɔsira ma caman de bɛ yan bi an tɛ se ka bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɔ sabula an b'a dɔn k'a fɔ ja ninnu aw k'u walankata kosɛbɛ minnu bɛ TikTok kan minnu bɛ YouTube kan minnu bɛ Facebook kan bɛɛ lajɛlen ka walankata pour que bɛɛ bɛ se k'a ye cogo min na bi babu bɛna boli fɛn caman kan ni Ala ka jɛ ye ɲininkali tɛ ne kelen bolo nka ni Ala sɔnna ni ɲininkali wɛrɛ bɛ maa minnu bolo ka fara an ka ɲininkali ninnu kan o fana bɛ se k'o demander o b'o kɛ Bubu foli de an filɛbagaw ma an ka sɔrɔ ka tɛmɛ ɲininkali ka b'u ye an bɛ bɛɛ fo page ka ca mais an bɛ o t'an bali k'an t'an ka laadala foliw kɛ an ka laadala foliw kɛ ka foli di bɛɛ ma ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka fɔ bɛɛ ma ko bɛɛ bisimila an ka page sanumanw caman bɛ yan donc an b'u fo dan tɛ foli min na ka kuma lasegin aw yɛrɛ ma ka fɔ ma k'an ni ce Bubu i yɛrɛ ni ce ni bisimila an bɛ yɛrɛ fo kosɛbɛ an bisimilali la an b'a daminɛ ni an ka cɛkɔrɔba ba Ami Ɲanki ni ale bɛ Kayi Ala y'ale miniji dɔgɔya kibaru sɔrɔla k'a fɔ ko a miniji dɔgɔya Dakari jamana kan min ye janaja don ye olu kɔni ma fɔ fɔlɔ nka maaw ka fɔ la n'i ye ja ninnu lajɛ kunun cɛkɔrɔba min don cɛkɔrɔba gansan kun tɛ maaba kun don i b'a dɔn k'a fɔ Mali maaba dɔ taar'i da i bɛ se ka mun f'an ye nin cɛkɔrɔba in kan an b'a ɲini bɛɛ fɛ studio kɔnɔ an ka 1 minute de silence kɛ ka tasuma lase cɛkɔrɔba in ma an ka 1 minute de silence kɛ voilà voilà merci an bɛ dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ye an ka cɛkɔrɔba ɲuman ye n'o ye Ɲangi ye n'Ala y'a ka kalifa minɛ a la Dakar Sénégal jamana kan nin cɛkɔrɔba in ne b'a sereya nin tun bɛ kɛ mɔgɔ fɛ jamana kama a tɛ ne dɔn a tɛ n bɔrɔ dɔn a ye mɔgɔ bila k'a denw bila ka biye ten k'an wele fo Kayi ka taa f'u ye dɔrɔn ko n ka n cɛsiri jamana baara fɛ o maa tɛ yen jamana ko la k'i donna Kayi ne ni cɛkɔrɔba in n'a denw ma dɛmɛ ta k'a lasi ma o tɛ yen quoi n'a taɲana fantanw fa de taara da jateminɛw fa taara da dɛmɛbagaw fa taara da sɔrɔ ma cɛkɔrɔba in fili a yɛrɛ ma maa dɔw bɛ yen n'Ala y'u sɔn k'u denw sɔn u mago tɛ foyi la mais cɛkɔrɔba in kun mago bɛ jamana la sinon fɛn ko kun t'a la Ala y'a kɔlɔsi min Ala k'o d'a kɔ ma a kɛra jamana in fɛ cogo min na a ka ladilikan k'a bɛ to an kun na ale kɔni t'a banna la nka maa tɛ yen k'i cɛsiri o jamana ko in na ko ni cɛkɔrɔba in b'i wele k'a f'i ma nin ka ɲi walima nin ma ɲi donc ne bɛ min fɔ k'a fɔ Ala ka hinɛ a la Ala k'a dayɔrɔ sumaya amin a k'a jigiyɔrɔ ɲa k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ live la bɛɛ ka dugawu kɛ ni cɛkɔrɔba in a y'a se kɛ bɛɛ ye vraiment an bɛ kuma lasegin aw ma ayiwa Bubu an yɛrɛ bɛ an ta fara i ta kan Ala k'a dayɔrɔ suma ko jɔ fɛn bɛɛ ye dafɛn ni ma ni ta don sera foyi tɛ a bali nka i ka taga ɲuman sira kan o de laɲininen don an b'a jigin k'a fɔ cɛkɔrɔba in a bɛ diɲɛ kɔnɔ bi o tɛmɛnen kɔ page caman y'a jira ka ɲɛfɔli kɛ min ye Côte d'Ivoire an ye ja minnu ye k'a fɔ ko banbaganciw olu ye ɲɔgɔn ɲɛba dɔ kɛ Côte d'Ivoire Côte d'Ivoire yɛrɛ ministère so dɔ fɛnɛ bɔra ka ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ ko ni kuma min bɛ k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ a la n'o y'u ka procureur ye procureur de la République ale y'a fɔ k'a fɔ ko min bɛ k'a fɔ ko ja min bɛ yen ko olu ni banbaganciw ni an k'olu ma ko fila ko o bɛ olu ka yɔrɔ la wa an b'a dɔ fana yɛrɛ a la min ni a ka kuma ka ca bɔlɔ so sanfɛ wa a yɛrɛ y'a confirmer k'a fɔ ko ale don nin kuma ninnu a cayalen bɛ bi nka min ye procureur kɔni ale bɔra ka video in kɔni ka démenti maa caman fana ko Mali ka janfa yɔrɔ ye Côte d'Ivoire de ko a ma daminɛ bi ko wa k'u jugu kɔrɔ don i bɛ se ka mun fɔ nin lahala nin kan i ye kuma min fɔ ministère ma communiqué kɛ que le procureur général de la République non c'est pas un procureur général c'est un procureur de la République il n'est pas un procureur général c'est un PR c'est pas un PG c'est le procureur juste maintenant qui a un ressort bien limité Abidjan procureur de don donc procureur fitini de don fitini k'a f'a ye ni Alassane bɛ kaso kɛ nin b'a k'a nɔfɛ awɔ sɛbɛn ne b'a ɲininka n'a sɔrɔ
c'est un progrès de la République, c'est un progrès d'un parti politique. Ne ma dala n'a son droit à la guerre. Parce que Alassane ka kona le Chila. Alassane te menyan na. N'ale be menyan toro la de. Ale no faso ka saya ko bida. I bora ima kuma jole ngele fo mo. I bora ni fene la. Ni pour que ka communauté be na wa. Et fait ira jamana de kono. Les boulot au moins c'est la Cour suprême. On a commencé à comment sinon on était en recanto maré parce qu'il n'y a même pas une décision judiciaire comme c'est le gouvernement qui doit parler. Pourquoi le ministre de l'Intérieur n'a pas parlé? Parce qu'il sait très bien que c'est la vérité. Donc, pour la République, c'est ma gouvernement. Pour la République, c'est comment? Parce qu'il y a des sortes de limites. Il y a fanga d'Abidjan. Nous, il y a un garçon à Abidjan. Akara katem na leba doa. Na sur Akara yo, na sur Akara Adjami ou Akara Boaké. Allez, il y a un progrès pour ça, non? Donc, avec un sort limité, il n'a aucune qualité d'intervenir, d'apporter des demandes. Attaque au rôle de don. C'est peut-être le ministère de l'Intérieur qui pourrait parler même au parce que nous avons tiens. Nous avons tiens. Donc, on est allé à communiquer commenter parce qu'il n'a aucune qualité. Il est allé à boli et il a beaucoup tiens. Allez à boli et il a beaucoup tiens dans le territoire. Et l'enquête n'est certainement c'est elle a démenti. Et maintenant, elle fait la mort et voir qu'à bout à page. Vous l'avez bout à page pour le cas. Ma elle fait la voir qu'à bout à page. Où y a quoi voir bureau si bureau recte, où y a si mungama, où y a si, où y a jamana démoulé, or voir territoire. Donc, moi, bureau si où y a masse de daïl. Où y a masse de daïl. Ça, c'est très grave. Alassane Madili ka erreur ke jina tikela ayo de ke wamben kala Alassane te boni jampa kilen faut ka sa tenke ate voilà faut ka jeuli Alassane ni minkeni il va répondre tout c'est tout mo ka sigi ka kuma ka drapeau porté à côté c'est très grave ado ko yen ko dini ko yen ko jugu dabi Abu ni aja tini na communauté ko na ko u yere be mo mana so ali ka janu no partager ko do kaso la parce que communauté c'est ni le nom da be ni tenda do nya ko ta commenter parce qu'il n'a aucune qualité mo ko bor ka drapeau si ko ka kala ka ko ni korbar bureau tel korbar ambassade na ko ambassade de daï parce que ku bi bureau sigi ko wa ressources donc c'est devenu un état ni mo le drapeau ça va le drapeau parle le drapeau fait mal le drapeau crédit le drapeau du bureau de ko ba si yoro de ko donc nous croyons si nous nous ne pouvons pas ambassade d'ailleurs corba au moins bureau d'ailleurs le ambassade d'ailleurs parce que drapeau de Congo coffre donc il mala il Congo galantara anya Alassane Moussa radio donc Alassane minkeni c'est une acte de guerre c'est une déclaration de guerre mamou bra djembe mamou ni bébé ni en nous redonne le corba donc droit bébé AIC bolo ko korbar attaqué kana sara muso me ka fen tenda do tala muna parce que ale ye kono kudi ale te fu don ko ale kono kudi munu ya le tiel so mata ni muso do sa muso ni ba don ni muso kele ni kunte marché avortera nakra mois de juin par la culture là nous est plein de but on ngama ni muso kele ni kunte ya ama fo au marché kele kan côté rusu ka marché doit Terrorisme est même gros quand marché au mois de juin. Bien avant galon doa, quand un galon doa mal politicien doa là. Au politicien que nous avons plein de biton nous comme. Mais si vous avez démenti à beaucoup de terrorisme qu'on jamakanda. Nous sommes imbora ka intervention qui au nom de kapla ka fotu, comme marché boire ma muso gole terrorisme sur les maya. Nous sommes à fokale ya ke Mali de kama. Mais nous avons Mali drapeau sur quoi fait. Nous venons sur drapeau là, nous venons sur constitution là. Maintenant sur le débat politique là. Nous t'assimi fait il a droit de ma fumia mais asimi fait t'assimi fait il a droit de mais mouna il veut d'abord rester de quoi faire au corps est ma kuma Mali to était malien et façon comment est OK malien quel temps Mali qu'un mettre drapeau musulman du quoi faire oui et fait là ça c'est le drapeau maintenant de Daesh oui état islamique au drapeau du quoi maintenant musulman jabi mouna musulman il n'est pas là ah il n'est pas là musulman il est bora Mali kono défini to ko chèque den sans chèque ma fuma den fitini ba bolo den sans chèque arrête bora Mali ko ale ma bodo ko ale bora Paris jour le kama Paris ale ko Paris ba donc Paris jour de là donc ale yere hine be na ça ale dama do ko la
Donc, allez faire le quorum nani, koube hine balila. Billahi pari juru de bala. Paris. Totaye, nye faso wardu nyen dune. Allez réa termisun nga warde du. Tontini pari warni pari juru de. Ode kanna doni tali jabire. Allez kon mi warum na se fouy tali. Invité d'honneur fouité. Munu be, munu re kono, munu yo ko kuna me wale blakata parce que bado ni yera na fo ki sa detitui. Ça veut quoi ni yera na fo ki sa. Asini ko be ban, to be ban mais ni te ban, ni image te ban pour continuer. Donc à quoi arrête ni yo wale blakata à te courir do. Si de métier fitin ici. Bref, mais ça mon fier. Ni ay ado ga investir mena amake. Akun jué nini. Parce que il faut ado ka ka nunu re so ado ku yiban. Son ni présence qui a investi de décembre sur mais on a passé à devoir signer des contrats avec des terroristes. À devoir investir maintenant de là. Ou là quand on a do sting, n'ado sara domina. À la cana tchédja. Mon regard c'est qu'il est tellement vraiment de risques pour continuer maintenant. Ça va qu'on va mettre tranchant de quoi. Qu'on va mettre tranchant de quoi. Mais mon m'a mis d'attendre une cola. Au canal n'y a cobaye, on va vous pousser à la faute. On veut faire Mali négatif à Mali de la faute de là. La France veut intervenir militairement à travers tout le monde. Accord de défense c'est une France. Maintenant, il y a aux Français qui ont été bombés sur la robe, comme Mali et Corbe attaqué au Binal et ressortant de bas. Ou avec guerre for fly. Flané mouillé mouna un temps à Makuma. Pourquoi le gouvernement a conduit l'alibi? Parce que les choux bien quoi barra dans quel là. Mamoun Flané, il crée des trappes ambassade d'Aile, Côte d'Ivoire. Il crée des gens qui ont fait terrorisme sur le territoire ivoirien. Il crée des corps contre les risques. Aman quand on a accueilli les choux là. Ni mo kele ne risu fa teza waten ni mo kele nous ne risu fa teza waten. Donc aujourd'hui à Alassane na on tchaba ni risu de tché parce que français a faut beka be risu kele en bolo français na risu kele sur le territoire français ou bien sur le territoire russe jaoté j'avais risu kele à partir maintenant d'un territoire maintenant d'une de ses colonies donc on va d'aller ka champ de bataille après risu kele donc avec risu héberger ka moins douma ou ta risu wa bazou attaquer dans le Sahel. Il c'est pour ça qu'il est contingent de la frontière de la Cossenda. Alassane Bakala. Il est contingent serré. Kata enquête d'aile. Parce qu'il est quelqu'un il crée un euro titui. Il crée un manake euro reçu bibomardi. Ou il est Alassane Gakolima. Akab donc Alassane avait reçu quoi Django. Il est kal alalantou. Il crée un manake euro. Il crée un début de café. Et là froidement. C'est une fabrication algérienne soutenue par l'Ukraine. L'Ukraine ne peut pas l'Ukraine ne peut pas faire le double. Donc, depuis l'Ukraine, il y a un ambassade d'Aïla à Furi, il sont venus à la Magatame Beka. Mais où qu'on a voté John de Kono. Oui, Kafina, ni comme Alassane était Fangaton, Alassane Makala, Alassane Makala. Douchiti, c'est aussi ouvertement. Mais pourquoi? Où y a une couille de Watinina? Bassabla Moron, nous, fait le Kera Amouy. Et les Magona attaquent. Odi FLA Boulouba, FLA Kamourobe Saray. Et puis Mali armée au côté FLA la ou terrorisé. Ça veut me autoriser tout Mali armée de FLA terrorisé. Car terrorisé. Ayou que tout dit. Ayou Koulote Kabla Bargon et Bargon Kele Koulote. Car là, Abba de Koumouya Tegada Boura Feneka Koulada. Donc, aïe, ben Momo me ben Marfabla Beboula. Ma clé Herma attaque là. Où you Koulote Kabla Feneka. Donc aujourd'hui, les FLA n'a plus de combattants. FLA Vieninke. C'est une manière maintenant de prouver son existence. Alors qu'on est sur la table là, parce que quand tu es terroriste, il y a un cigarette de là, il va faire des revendiquer où. T'as ça dans le gang qui là où. Donc t'as ça tout là, drapeau qu'on boule, mais cigarette tout là. Mais cigarette de la Jumou, c'est France qui va donner une propre la France, il revendique la moitié de la Côte d'Ivoire. Pour le Français de Taïbi. Vous confirmez. Vous confirmez lundi. Ouais, pour quel numéro qu'a commenté Fendo? N'a le Fendo. Muso min bora ka kuma muso ye campagne ka Alassane ka campagne pour bala bora mois de juillet a bora ka ta Corvar a tra Corvar a campagne ka Alassane ako kala de do kala me événement garo muso mi ro dum ko bi muso imbe Côte d'Ivoire ne ko ke na enquête daile ko ni mo me vidéo partager no mo me bora vidéo la du mo bi fi vidéo partager ba ko me ko dum kasola oui jouer mais mo me kene ka na ko le invité donner ako ka makay. Donc, même moi, on va parler qu'on est invité de donner. Ou à quoi on va faire fort. Donc, le procureur doit quand même orienter les premiers indices de cette enquête. Ça, c'est la bonne dame qui a parlé. Même si tu n'es pas
même si tu n'es pas prêt, il faut être un bon OPG, un officier de police judiciaire. Il y a des gens qui ont été invité d'honneur. Maintenant, allez combat Keneka. Et ko enquête ko imaginer galoé. Ko Corvarte. Mais moi do kale kumbe ko Corvarte wo muso kele frère Corvarte. Muso il a fait bukadi. Ah bon? Et comme Keni. Surasi de donna jigi kɔrɔ k'a dun ka wari d'a ma wa k'a bila kunna a baden a terimuso fa kelen ba kelen o dɔgɔnin ye surasi ye lieutenant o sara mɔgɔ kelen min y'o fɔ o de ye ninnu ye ale yɛrɛ dɔgɔnin a terimuso wolowolo dɔgɔnin o kun ye lieutenant de o sara ala ma mɛn ni mɔgɔ ninnu fɛ n'i ma kɛ dɔwɛrɛ kama i t'a miiri ninnu de y'i ladon surasi du de dɔ de y'a ladon n tɛna du in tɔgɔ fɔ bonya ma k'a ladon ka fɛn bɛɛ k'a ye surasiw de y'a k'a ye. C'est pour ça bakɔrɔbaw de fɔ quoi k'a y'a koɲa di ala ma ko ala kana hɛrɛ k'a ye o de to n ko ma ko n tɛ muso in jate bɛɛ parce que ale ye pariba de pariwari de y'ale lata bɛɛ ka wusa n'ale donc n'i ye nin lajɛ bi i b'a bila i kun na Alassane bɛna a dɔn min don parce que l'AES n'est plus dans la défensive AES bɛna taa offensive de la wa ça c'est une déclaration de guerre c'est inévitable maa si kana miiri ko Mali ni ko AES ni Côte d'Ivoire bɛ kisi ɲɔgɔn ma n'i y'o miiri i y'a jɛ ni min b'i yɛrɛ ɲini k'i yɛrɛ ɲini bari sabula an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ foyi ka nin terroriste ninnu kɛlɛ o mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Irisiw ka laɲini ye k'u kɛlɛ bon o de y'a to Irisi ye Algérie lasigi Algérie ne de bɛ minɛn feere ma ne ninnu b'i fɛ yen n bɛ don Algériw la b'u fɛ k'u bila Côte d'Ivoire o kuma an bɛ don Côte d'Ivoire dutu t'o la a kana aw yɛrɛ sɛgɛn o la quoi ne tɛ mɔgɔ si musalakaw la et vous allez attendre maintenant la réaction du gouvernement sous peu de temps à la tête du gouvernement Mangan Alassane va répondre soit il va s'expliquer. Sans doute. Sans doute. Ailleurs, si y a quand même, n'était pas barré. Aïwa, vous, au banc de l'Ukraine, comme il y a dans l'Ukraine, puis Francis Conan, Emmanuel Macron, allez à Iraq, ko mi Ukrainien ko Ruba a garanti ou ye k'a fɔ u ka sécurité u b'o o ta u tɛ négocier diɲɛ mɔgɔ si fɛ wa ko Europe yɛrɛ fɛnɛ ka sécurité k'u bi jɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour que ni Européens olu bɛ se ka sécurité ɲuman sɔrɔ u ka jamana kɔnɔna na a ye laseli kɛ bi maa caman ye ka ko kuma na a bɛ fɛ ka Ukraine anw yɛrɛ fɛ ko olu ni Ukraine ka partenariat a nɔgɔyara nka hali bi a tɔ bɛ ka sinsin u bɛ se ka mun sɔrɔ. Mais au de partenariat kelen filɛ Côte d'Ivoire ni temps ni ma kuma jaabi ne faamu n'o de jawsigi ko fɔ maa minnu filɛ nin c'est l'Ukrainien maintenant c'est l'Ukraine qui est derrière Ukraine bɛ k'i profiter tourner sur ka Russie attaquer donc Français ka bɛ Russie kɛlɛ mɔgɔ kun bolo k'a bɛ t'i jɔ ka Russie kɛlɛ o tɛ koyi Russie ni dugu bɛ ɲɔgɔn na a b'o de kɛlɛ a b'o de dɛmɛ a b'o tigi dɛmɛ mais a b'o dɛmɛ à partir maintenant d'un territoire étranger o de ye Côte d'Ivoire ye arme fɛn fɛn bɛ ka don fɛn fɛn bɛ ka kɛ o bɛ don ni Côte d'Ivoire de ka taa ni arme ninnu ye nord la Ukrainiens de ninnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo mois de mars Algabas ninnu bɔra formation na Ukraine drone kamikaze minnu bɛ ka taa tiɲɛni kɛ n'o ye FVB ninnu ye ninnu de b'a ta k'a ci Mali armée ni fɛnw na Ukraine de y'a d'u ma ni FLA mɔgɔ ninnu ni Côte d'Ivoire taara u taara base de dayɛlɛ Côte d'Ivoire Ouassine Nassiri y'a fɔ ko recrutement bɛ ka kɛ Côte d'Ivoire bɛɛ y'a nkalon tigɛ a minɛ a fruit filɛ nin c'est l'Ukraine qui est derrière wa a b'u ni Russie de cɛ a t'u n'aw cɛ a b'u ni Russie de cɛ a t'u n'aw cɛ wa k'a bila u kunna Côte d'Ivoire est devenu maintenant un champ de bataille parce que numéro an bɛ t'u nɔfɛ wa Russie fana bɛ Ukrainiens nɔfɛ Ukrainiens bɛ Russie la Ukrainiens bɛ Côte d'Ivoire dutu t'a la ni ye FLA yɔrɔ o Ukrainiens bɛ yen parce que Ukraine ni FLA alliance de b'u ni ɲɔgɔn cɛ et comme Mali fana ni AES fana ni Russie alliance b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc c'est le FLA allié avec la France contre l'AES et la Russie c'est ça a kana taa nin yɔrɔ ci c'est la Russie contre l'Ukraine l'AES contre la Côte d'Ivoire Alassane ka investir maintenant a fɔra k'a ka nin contrat de signer n'i y'a fɔ ko Alassane ka 4e mandat mɔgɔ tɛ koyi dugu ci masa de Alassane wa ni jarisi kelen o kelen Alassane bɛ nin héberger peut-être 20 millions par mois ni wari ka di Alassane ko fɛn wɛrɛ n'i ko wari ka di ko Alassane a bɛ nin kelen bɛɛ ladon wari kama ko économiste don a bɛ jarisi feere de kɛ non mais o de filɛ tan o dɔ bɛ jarisi héberger ni wari tɛ jarisi bɛ don mɔgɔ fɛ a wari de bɛ d'i ma. Et voilà la conséquence. Alassane met une derrière qui taxé, mais 30 millions, 40 millions par mois, ni tchèque ni bé. Donc, il faut que l'Ukraine ni France, au début, n'a joué Côte d'Ivoire, à quelle taille Côte d'Ivoire, ou à Mali ici, quand Nadia, à nous, quelle Tezawaten, ou Boulakaboui. Même où la daïna, armée Mali est frappée Tezawaten. C'est ça même. Souwech, Kaireke, fouille de Tezawaten pour Mali, armée à Betty Kareke, ou bien Boulaka Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire, les hébergés sans, les réfugiés sans, tu m'excuses. Donc c'est fini.
Donc l'AS va faire une déclaration d'un jour à l'autre. AS fait déclaration pour l'AS va réagir. Corbar ambassadeur Mungo va rappeler qu'a fouillé au Gabon, il y a une guerre cadavre. Parce que Amé Adam l'ambassadeur là, il y a un assume. Aba aussi avait une conséquence là. Alassane Temignon veut bloquer. Aïwa, Alassane Temignon veut donner beaucoup. Au stade que qu'on a toujours un météo coffre. Mais c'est que aya mais anga moro da sans faire mais les suzuka. Kaira faut que c'est une watina ko mi sirion bi ko sirion jadi sido bi ko na beki. Dara ke sibi. Akumala inafo alerti, akumala inafo ka mau papa ka mau la sera. Ka faut que nous man na. Oh siri dum amiro na bi. Be ba domine ko. Elle c'est là, il est sur le fond. Il veut mieux qu'on fasse beau de fort. Siri, nous n'y a fait Siri, que Syrien de secours. Voilà, moi au début. Syrien t'es écrit on début. Il va donc, les États-Unis, les États-Unis gardent soudi. Et autant ni Europe qu'a jadi soudi, jadi si Syrien ou, jadi si Ukrainien ou, ni bé ou moi que l'on dit. Ou ira secours, du tout à la ou bien. Ou bien, ou vous cabroudé. On ne blague plus. Mon frère, vous cabroudé, ou te boy tout le ça y Botro tout là. Botro tout là. Au long de la Mauritanie des faits. Le Mali a attaqué par la Mauritanie, l'Algérie et la Côte d'Ivoire. Moi, il y a un match à voir, on a quand même fitné ou mais tiens, flé. Tellement que Ivoirian do Malale, nous verrons Malaka pour qu'on vidéo monter nous. Ok, ni vidéo monter nous, c'est très bien. Tant mieux. Donc on a monté les derniers. Madou, c'est rien, mon nom de Mauritanie. Et qu'il y a un nombre de Corvaré. Ou bien Mali attaqué. Odi a tonya fe mo Nabi Jara ko ekulengedi. C'est la comédie. Nabi Jara ko en comédie di. O be Nabi Jara de présenter ila, nous Nabi Jara présenter ila kuma mina o be Nabi abo o Nabi Jara o so e fela mo balaka do, ale ni Syrien balaka. Nabi Jara te fouille donc elle. Donc Syrien be du tout ala a kele sebanya a moyen bani. Voilà. Aïwa, vous toujours avec continuer. Ambalma gare fana bi ale fega ni ga yanu che. Ambeta anga mona kulanya iru susa fega fo komi orko kuma wari ko ko prendre papa ko bientôt peut-être amna du samba on a do samba flani man woro ni 2026 ma se ki tiga ka fo wari ko est-ce que 2026 na banga sa manga wari ko sa sabla ni kaso me ayesi a woro ko kelima fa ko musu kono mana kalo kono ton soro na ma jigi ni ba ma sa dembe sa o fla be to ala men zana nyefina 2026 de monnaie dai ASC monnaie créé c'est fa be ban 2026 ASC ma créé c'est fa be ban 2026 CDAO bna ta école en 2027 1er janvier 2027 CDAO beta école augmenta c'est fa be to jongulu ASC work bana kaba abana mo shi na pression la Mali kun jigi be aka min laban mun kan Mali o récupérer Burkina ka min laban o récupérer Niger ka min laban o récupérer aujourd'hui votre rapport il est présent na bi rapport mi est présent na on na chibo ante kono ko mini krom na 2023 asimi minu audité li akuma be duma milliard bakile ani milliard kemefla votre il est présent na bi ko milliard kemewulubla ani milliard biwor ani kilin ko de soro 100 Mali budget d'obna farakani milliard keme duru ani milliard biu duru milliard bishime ani kiri 581 milliards na fara Mali ka soroka min nu ko ditelen ko fa amina taxi de fin de l'année min soli kala ka bien ka nga taxi na nga imposition ani min soroka do ko milliard keme wolonfla ani milliard bi woro ani kiri Mali min soro nyina outra rapport il représente na bi ala ni Sanou Barka le ministre de l'économie toutes les 15 000 aya be audité vous pouvez en chien barani vous pouvez dans Malika asimi 2023 santé kori nan santé milliard keme wulu blade so 100 milliards keme duru ani milliard bishegin ani ko o de na fara Mali et budget donc Mali warko abana kaba alhamdulillah rabbil alamin femi ka damne siga so ka tabla kaila o e min tan ani wolonvla ka damne gaw ka tabla kidalla o e min tan ani saba ya fra nyongo jolido min bi saba o de be Mali kono bi donc e bra warko mun foni war bana a plancher bora a habillage kera donc e ko warko kasa kote o de a tourné de timnege kabri banque mondiale ya ida ka foko Malika économique indicateur en 2026
ko Mali est mis sur sang na minéral là, ko Mali ka économie na booster 2026. Pénurie de carburant min kera français 4 milliards de phobies là do en fait. 4 milliards de phobies pour que tani sachant directement que mais essentiel faire de chauffeur d'orete mo ko mo phobie di sachant parce que la France a compris que Mali économie indicateur qu'en 2026. Bon na nga économie sabotée am ta war ko ko tani phobie bi do war ko c'est pas nanga se ba be évaluer ko no ko phobie ala ni transition barka ni solution sur là sachant que man faire de chauffeur marona ala ko sachant que man ko te faire chauffeur bon phobie de ko mo ko bloquer a phobie de ko ni série ay deux mots de sachant wari min donna 4 milliards 25 millions année tege da bec o kun ya damine no kun jara do rabe do ala e pénurie nda sala quoi pénurie kun da bro phobie ka donni fama c'est pour ça que l'économie ça veut français non na ke Guinée là en 1968 franc Guinée ko damne kuma français phobie do avion la ta fi Guinée ayo no na kan fala ni pénurie mo ko be don ko re censé arranquer là e kuma ya mo ko kelim na isanta ko ndani ga ba kenya ata milliard à concours de c'est pour échanger la monnaie. Ni bien qu'à Mali économie sabotée. Parce que dans le mondial, au Mali économie il a boosté 2026 quand un indicateur qui a après vous plaît milliards qui m'ont donné milliards bio on qui on a la présent la vie. Donc on peut pendant pep ni min fina anga wari ansani anga wari nafa anga wari kuram na bono e saheli ina nga baraka nyon fe jako ya gitu. Dieta lithium ko lithium ba ombulu dieta hydrogène ba ombulu dieta coton ba ombulu nara femme le bassin de Gravel on a exploité de nara ni gaw bassin mina bo la mine de Intaha au mine au dal na ka ba au mine là femme général Masaoulé Samake allez nous connaître Mamadou Samassa nous bien déjà au mine kara antay mine ni be à peu près moins de combien de tonnes d'or dit par jour parce que année mo kele sur soudané do kale be 27 kilos sur dungo do mine 27 kilos dungo do ayanga worta kalaje le bi mo ka ta vérifier Mali est 100 bi woron nan de ke mine kelen ku sanu kelen ku morante Mali bulu Mali est tonne bafla sanu tonne bafla ni ko de bo de 1960 à 2000 Mali est tonne ba kele ani keme saba an don de bo samna mais bi transition nan chantier nous on a pris de 100 tonnes d'or et réserve là 100 tonnes d'or anya na fasoro war jeso anya sanu mine bleso gram kele ko morante Mali bulu Burkina a à peu près moins de 60 tonnes d'or Niger à peu près 75 tonnes d'or donc Ibrahim waro ko ban peu wa bi an war ka booster ka sens sur japo parce que djebe bulu minéraux no fait avant on bulu il y a pas un mètre carré du Mali sol là mètre carré kelete ni duguro ni minéraux ni duguro d'abord tout à fait nous Ote Mali kono il y a pas 1 kilomètre il te kilomètre quel sur Mali kono ni négatif mi kono ta so zengo kono ni zengo do magana zibo kono magana te ni kono do kono ni pedal de mi kono se wa kalama sanu bo kono be jama bo Mali al bama ko de ka duguni fembe kay aéroport flor ma dak sanu filam sanu tracé yere dak Suisse sur la ka fo ko be aéroport no na wara jo aéroport ta ka boy sanu de bi fa ka kuru abi fa kuru dai an songo mawu ga yara sanu do ko tiga mo ga yala ne do ngun da bo wete we sanu da anyo ayo ya nya Mali sanu te boere aywa Mali sanu te ban bola ni ala sona ko ni wati na mi Senegal jomana e jumai fay ni après monsieur Ousmane Sonko et la boui noche fo la cellule c'est Ousmane Sonko ya ila ka fo kale te ka baraka jumai kale ka baraka Senegal de yala ma se ka fo bi nous ka frali est-ce que on aw bi ka Mali wa bi ka da balan ko do la o te reya aw ma de ma be ka mo ka frafrani ni wol ku ta nya sala nganda bola ni jomay ni Sonko forongo dungu do Mali be bi ça je vous le dis voilà boni bi ka anyininga ni te a commenter ta commenter muna parce que ne ka laine o ka be bi anye gela fi sur Sénégal ni na aussi Jomai Faye avec gela Sonko avec gela de akina be Sonko la ni Sonko ba imposer Sonko ou be Sonko fa Jomai Faye fa to bu ba ke général ni kumbe Sénégal na les général de kumbe attaquement ko fait bu ko yalla boka ka ambassadeur sans ko bu e pression ko général nana ay sabali de Sonko ni Jomai Faye rom na mala de nunga bena na yalla de ko nunga para avec je balika parce que il y a autant de qui installé bi Sénégal c'est grâce à Sonko de bi en sutura bi
C'est l'armée malienne et l'armée sénégalaise de la coopération conjointe. Conseil national Sénégal, 20 milliards de dettes de annulé Mali, Mali conteneur, 2 milliards de conteneurs à détruire. Donc, Songo be baramina, Diomaye Faye be baramina, anga donc à fond, anga la de délai nous a bé. Nous ferons les colonnes du forum de Mali. Ça, je ne vous mens pas. Wani mo teni yora ni nga yira mo la. Anga fera wol du kuma ko géopolitique. Géopolitique ne jotati galonde koy. Il faut se concentrer maintenant devant les fondamentaux. Il y a jamana gira ma ko il pronga. Di pala ka jenda Afrique ti sera faranyonga. Ayi. Afrique dugutan fla be Afrique minti état ni to bu tay. Il veut to la dugo la be to bu tay. C'est des états, c'est pas des nations. Gabon Gabon ne sera jamais une nation. Gabon est état mieux, voilà, c'est une propriété française. Il veut to la dugo ni munani. Ulu ban singoro de kanto tienko frappe jamono do me to bu de tak. Bon te fenga ma Sénégal tala. Donc me ka minya fina ni wati ko folena. Ay ala deli ni meleka ni flan nunga bena. Il faut voir Songo comment faire assemblée contre Ambalo. Moko umai, moko chama yere nya kaya comme kaya président kanso, ma président kanso. Parce que mi ngara Ambalo la ngom sa de Songo là. Parce que anya Ambalo battre élection na. Ambalo ala mi ka fanga tra di sosum. Ambalo gouvernement sigira président le militaire la régional là. Le gouvernement blanc en place, Ambalo pas mon de voilà mon woro, Ambalo balma fla le gouvernement. Le ministre de l'Intérieur, oui Ambalo dogoni. Ambalo balin dogoni, Ambalo cousin balma dogoni fla le gouvernement kono. Wa Ambalo le ministre korom mon nandi le gouvernement kono, donc en tout mon woro. Le premier ministre il est qui? C'est le directeur de campagne de Ambalo. Donc on a premier ministre. On est quand même et sur le premier ministre. On est pour Ambalo comme ministre des finances, le directeur de campagne. Le ministre de l'Intérieur, c'est un frère Ambalo. Donc, Ambalo est mis en scène de quelqu'un qui a Bibi. Mais frère a fait des sourcils. Au Bembo, cordon, on t'a dit notre élection est bien là-bas. Ni pour le coup de la maquille là, où le Sénégal, Diomaye Faye communiqué, c'était erroné. Diomaye Faye au la prise du pouvoir par les militaires. Effectivement, c'est vrai. Parce qu'il n'y a pas eu de coup d'État. Ni coup d'État, le candidat là, vainqueur là, coup d'État de là-haut. Mais il y a un coup d'État là. Allez, Gaïna. Donc maintenant, John est pour ça que, en tant que il est à la fois au Sénégal, Diomaye Faye a pour les mains. Mouna, mon autre année, à Lyon, c'est Diomaye Faye là. Parce qu'au cas où Diomaye Faye son mandat élection, n'a fait que pour Diomaye Faye battre la Songo Gaïna. Ni Diomaye Faye fait pour aller sur le Sénégal, les câbles, du là. Avec ça, Songo ya. Bon, Songo est signé. Songo n'y avait signé Natola, Songo va donc fier. Akina de Diomaye Faye la Diomaye Faye élection. Owa Diomaye Faye dun fene na ko be to buka jira la ngolta ni wala ka fanga ta ka di soro suma ka kurta ka yela. Oda to Songo yisini sigi bara de ka yela. Na nyon kra le fene la domina. Anga blankuna ate jani. L'histoire va se répéter. Ni nyon ngolo ba nyon la. Donc bravo aux autorités sénégalaises parce que ni Diomaye Faye fene sona Songo ko fata mo yekini. Pas donc moi nous devons gérer toi là quoi. Akana blau kuna parce que Diomaye Faye ne sont pas toi gérer toi là. Donc Diomaye Faye va arrêter toi nier. Songo va arrêter est-ce qu'il va kalama et la brune voilà ka arrêter Sénégalais nier. Bon toi vous bla amara mais ni Songo ni Diomaye Faye dans fait armée vous flabe boui. Ah bon kana skale ni Diomaye Faye ni Songo ka be itaga toi vous gengeni. Vous dire armée les gars. Tiens mais vous finance toi vous mena Sénégal boui. Sénégalais il a maman dit tene. Ah, au pays Mauré, donc au cas final, à la semaine, nous avons magri à la Mamour. Ani Madondon, Ani Mutaron, we are done in Nobody Bandao, Katuai Madondon, to Fekeleman, Wangai Madondori. Angana Blanc, Unakum, what would the I in the for hey, what of Makim for Nina London. Mamita email of Mandirigi, promotion report, or the Rajila, Kevasangari Fala. Kevasangari Mungoli, who for no body, we put some Daritala. A promotion that Fala Bugri by Joe, any promotion, la particularité for a year, Fanny Lemata, are plus que 3 ans et 8 à nous faut better. Voilà, il m'a fait une question. Pour Neko, Mo, Emia promotion Mimbora.
ko Keba Sangare ni famo ku mandi ku sigara la ko de kama ku ya bo chef d'état-major général Abidjan ya la promotion de tɔgɔ dara fa la e b'o ye cogo di mais e yɛrɛ ni ala cɛ Kebe fo n'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka kuma jugu kɔni don mɔgɔ la n'o tɛ ni mun tɛ kuma jugu ye Pankati Sangare o ye Keba Sangare fa ye Pankati Sangare est la 8e ou 7e promotion de l'EMIA. Il a servi le pays. Il a un parcours exceptionnel. Mbabe Kalaye. Pankati Sangare, il est né en 1947 à Kati. Jean le brigade Pankati Sangare, il est la 4e promotion de l'école militaire interarmes de Kouroukoro. Promotion et général Soumaré, maire Soumaré, Ablaye Soumaré, promotion à Togo Daro de la. Mamindou, a référé, yé, et Sibakalama, a Barabauke, il va être à Joro, Poke, armée Konala, Fokana Bla, 1969 là. Au Sangele référé Konala, a Kongourou Sorokata, Okmana, Emiala. Emia a talent pour ne pas tout, Fokana Bla, Akara Soulutien Kanabla, 1er octobre 1972, Aka Kalambana. Kalambana, Kofoya, Blabla, blindé et cavalier à Tarola, Akla qui tourne à la escadron de Katila, Kakla a beau la fenêtre, Kakla a compagnie de escadrons mixi des bataillons sahéliens de l'Est à Yoke, 1er octobre 1976, premier général Pankati Sangare a une carrière, riche carrière d'amine au roi de la, premier sommet de commandement où on a parfois là, a eu barra du mec, état-major général des armées, a eu ok, au commencement à Bolongo, des prisonniers de là, au moment au fond de tout, anana, au moment zone de défense numéro 2, a eu chef au fond quand le chef d'état-major de l'armée de terre, il va être au nan, ni tchebaï, a eu coach amount de ke, carrière riche, les balles, attaché de défensier, malé ambassadine B, au moment fait République populaire de Chine, c'est en 2002, général Pankati Sangare, il va être Amba fo Ares Fatura le 28 décembre 2018 à Fatura Kachito Sambi ou Lumbla à Nissan-Kirena. Bi Marseille Kafo, il a une riche carrière, il a un dingue à fouiller de Sala. Mais il a mis Jonda officiellement Kafoko, Keba Sangare Bora et Neko parce qu'il y a une armée mandée. Nous n'avons pas mandat de l'awa. Ni toi ni tara, asimi de ataka, toda, Pankati Sangare la, Pankati Mike a Krasimi Newa. Aïe carrière Miga et Gasimi Dea. Asim Mana sur armée Bima. O kuma Keba Sangare mona so armée ba Keba Sangare korke lieutenant Sangare avec mes blindés de boula mes chars de bouli a fatura avec sa bombe na char bouli ka tike faut ta char boum a sarata arme ko ko oui Keba Sangare wolo korke di il est lieutenant. Toi tu penses que Keba bora doudeni de kona ni kuma nouvelle ne kuma de Keba Sangare a une carrière riche a une kidali na limke opération ko jombulo mais Keba Sangare de boum atteint chef d'état-major adjoint Keba Sangare des éléments conduits, les 12 Keba Sangare des opérations supervisées cachées, les 13 en a par là, les 14 en a mission de couloir d'aller. C'est le sous, et fait la mou, ou le MLM, c'est même obligé qu'à Demsing de ta douane marpache. N'y a pas marpache dans la médecine. Au moins, tu vois, qu'il a une mère ou les coups à mission de couloir d'aller, à jeter sur la d'aller, ou pas. Il y a deux boucliers. Kadou Mousso, Boussou, Koudou. N'a un tiré Mousso. On va sur la mission de couloir d'aller couloir à l'Algérie. Moun Balola. L'opération, nous Keba Sangare de l'opération dirigée. Attends le chef d'état-major à l'Algérie. Il n'y a rien de grave. J'ai été aménagement de où. Mon devait falloir. Il n'est pas dit que Keba Sangare fait une forme de frère d'enfant de guerre. Moi Keba Sangare comme quelqu'un n'a pas. N'est rien Keba Sangare bail pour tout ça. Keba Sangare était entraîné en une médaille. Elle était une affaire de biou. Et affaire de Keba Sangare de biou. Ni Pankati Sangare Fatura. Keba Sangare de billet en tenue militaire. A donné des assignes de nuit. Fakele, Bakele. Jamana Koredo. Donc c'est pour vous dire que voilà des propos. Mais évidemment, nous ne pouvons pas faire le baradi. Bébé Bouin Dondoni, Fanga Odi. Donc Keba Sangare est un officier valeureux, exceptionnel. Il a une famille riche. Son père a une riche carrière dans l'armée. Son père a fait arrêter Kéligny. Fait une tourma d'ako Keba Sangare Fadokui. Pankati Sangare Koba de fait. Il est la 4e promotion de l'EMIA. Donc il y a une question. Ni black ref. Ok. Vous n'y a aucun élément. Moi, il a pour un demande à voici la bande et débat au challenge le conseil au cabal médiatique tarabam bali secret. Ko journal souffre ne kanga beaucoup ou géographie voilà. Journal si chema bora ka ko ye comme côté journalistique à barai. Ko virement nous ko ne sila ka ni communiquer ko journalistique à barate. Et aye tout ni. Akana dit que journaliste là ça. Wallahi. Journaliste ka barate ni a donné à tout là ou ka barate. Journaliste ka barate communication kalan.
diɲɛ kɔnɔ quoi c'est pas ka jigin Mali journaliste la a y'u to yen journaliste yɛrɛ tɛ san tuguni papier jɔn bɛ se ka papier san ko kala i bɛ papier sɔrɔ furufuru yɔrɔ de la bi a bɛɛ n'Ala na ka tɛ papier bɛ bi na duuru wɔɔrɔ mun don c'est pas parce que journaliste kuma min b'a kɔnɔ ko tiɲɛ tɛ o tɛ koyi Mali ye social jamana de journaliste kelen mɔgɔ tan b'a kalan fu e bɛ journaliste san 60 k'i sɛbɛn ko tiɲɛ nin ye jumɛn ye nin y'an ka lajɛ dɛ o de ka taa 60 ta ka kelen dɔ o fana b'a di dɔ in ma donc journaliste kelen mɔgɔ tan b'a kalan dɔw b'a fɔ ma cɛ n'i ka journaliste kalan a tɔ di yan dɛ journaliste bɛ balo cogo di donc journaliste yɛrɛ kan ka taa baara wɛrɛ ka journalisme ko to yen donc kunnafoni jumɛn quoi baara tɛ nin y'an communiquant ka baara e tɛ ko an kɔni o k'an kɛlɛ yan bilayi ne filɛ yɔrɔ min na ko bi journaliste yɛrɛ hinɛ bɛ ne la wallahi journaliste yɛrɛ hinɛ bɛ ne la parce que o hinɛ bɛ ne mun na les journalistes au Mali ils n'ont pas fait la part entre un communicant et un journaliste. Moi, je vais vous faire maintenant, moi j'ai un master en marketing communication. Maintenant, un communicant a pour mission maintenant d'influencer, de faire un désir. Est-ce qu'il va clairement agrémenter? Fait mieux fin d'année, fait mieux n'a son âme avec fin d'année. C'est ça le rôle d'un communicant. Il a un rôle d'influence. Un journaliste ne se limite maintenant qu'il ne rapporte que des faits. À quel tour n'a pas apporté? Ma fumia. Donc, on dirait que les gens boulot, on dirait que les Français font mon boulot, ou les communicants, on ne sait pas des journalistes. Non, voici des journalistes. Ou des journalistes. Communicants ou des journalistes. Ils sont là, ils vont. On tire à bon idée, parce que, est-ce que il y a une nation médiatique, France 24, RFI, LCI, est-ce que TVCN, on ne peut pas entendre Ortem que l'on va Ortem ne voit pas la portée de ce combat. Il n'y a pas d'avantage de là. Mais Ortem est régné. Deux ne pas quel est. Mon groupe a quelqu'un qui me dit aujourd'hui. Ortem, mais c'est un numéro 84 D. La caméra bas d'Aïk Mamouna Bouli. Nitra, imagine ta claque à monter fou souffle. En gros, non. Mais pour vous, tout terrain sans décaler, imagine que direct dit. Ortem, mais c'est un numéro qu'on a. À monter en même temps. Oui. Téléjournal, pam, à Bana. En tout cas, là-haut. Ortem même est dépassé, ni qu'elle est à tesser. Bila à tesser. Au journaliste, mani qu'on moumsi. Mani, ni qu'elle est communiquant à qu'elle dit. Ni Ortem devait créer une chaîne d'information. Programme, un an sur qu'elle était programmé avec Ortem. Programme, c'est un journaliste et qui mérite. Et devait top étoile gala. Et devait gueuler quelqu'un. Et devait tiroir que. Et puis, au bénéfice de la Jamana Kungota. Pour vous, galonté, bina nabi kuma sogoma. Au fait qu'on devait ou la faire, galon tara. Autant de mon boulot. Il faut une nouvelle chaîne d'information. Malikango de créer. LCI, France et Sénégal, et Côte d'Ivoire, chaîne quoi créer ça uniquement Mali dossier dans le bac. Mais Bibi n'a ni trop sous le de Côte d'Ivoire. Il y a autant à discuter. Parce qu'il n'y a pas de plateau pour ça. L'autre a besoin de débats scientifiques. Des débats d'experts scientifiques. Comme on va où les cas qui n'ont pas tout où les cas débarquer. Mais à plateau tout fait. Journaliste ti se ka ni kunnafoni di journaliste yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na Mali kɔnɔ bi wallahi e yɛrɛ b'a dɔn ala ta ye ko bɛɛ n'o tɛ journaliste yɛrɛ filɛ b'i minɛ journaliste tɛ sanna papier de filifili bɛ fan bɛɛ furufuru yɔrɔ fɛn feere yɔrɔ la i bɛ papier ɲɛ fan bɛɛ o yɛrɛ man ɲi journal yɛrɛ ma c'est pas même pas bon pour le journal. condition jumɛn ne ko e bɛ min sɛbɛn n'a tɛ mɔgɔw intéressé i bɛ fɛ mɔgɔw ka wari di ma fu wa. Ni propagande ke bu oh no te propagande ke o ko no e ko ke propagande ke mi ma an kere ko propagande ke ni de ma no ko propagande si la me e ka mu mala e ka kuna foni di no bana mo mo ti ka fẹ́ san bioro no ma sama ata for be ta bu man na me ko le problème mais on tembe ka min ke bibi na ata ka de be kala ji fem il faut voir et metani euro de ma KGL no e Konaté Burna be ko opérateur mu camion black. Moi, je demande à combien kake. Je demande à combien kake reporter qui a fait bien famille. Tata, je demande à micro di moma. Ante je demande ko la sa jamana ti ko fo na fa so to na mola. Wa se na se ba kuma di terusu ma kuma mina. O wati clean. Ebra malaka wele. O tem bi ka kuma je video man na. Mais ngo mali ko na te video man di. Te be sen tra kuma dama. Marama, mali ko na te video man wa. E te fa ka ba te video man wa. Malik n'est pas journaliste. Malik, non, ça, on met débat de 100. Malik est un photographe avec photo sur El Jazeera débat. Malik n'est pas journaliste. N'a qu'à l'homme n'a pas irana. Malik n'est bête. Malik n'est pas assez mon film. Malik n'est pas assez mon vidéo. Malik n'est pas assez filmé.
Quand tu prétends qu'on a la taille, la guerre. Mon fils, Bibi na allez au Rose histoire discutera TV5. Au Rose journaliste. C'est pour te dire que tu Mali Churu, Babou Bekuma Dima. Il y a vidéo manio, il y a TV show. Ni c'est que tu vas faire que tu vas Bekuma Dima. Mais mal là au tien. Donc même Etienne Faraba n'est pas un journaliste, mais aujourd'hui il s'est fait consultant. Avec ma économie de gars, là avec comment Jalisou, il y a d'autres Jalisou Nanata. Abo mon faut pas arranger. Mais tu vas pas galondo. Babou il a pas Etienne Faraba qui est galonté. Mais il comment nous faut arranger. Et il faut que c'est pas vrai. Pour qu'il pour ta faille. C'est pas une question de journaliste, je ne sais pas qu'elle est finie. C'est même pour nous voir des balles. C'est un problème des communicants. Les un communicant est différent maintenant des journalistes, les journalistes de le gouvernement va t'avoir ta dit et vidéo manuma. Non non non, n'est malé Jabi. Eh Moussa Bouni gela dona mo ka jugu. Wallahi journaliste da san yare de bonni ala ci. Eh anga san et moi je ne vais pas oh mi me ka sa yo lukumale ya e dila ka me don jume ko indépendant mo do bor ka vidéo man Jabia e dila ka me do ko Ishaka Tangoura de sof ka bor ka mo Jabia aka fait mes réseaux il est parti maintenant vers la digitalisation mais mon journal la peinture qui est comme mobile peinture ni ka furu fere mo le ko matman galawi mais qu'est-ce que vous voulez imposer aux gens si le contenu maintenant d'un journal n'intéresse pas le public avec un gros ka war bo galon kawa nous avons fait un galon kawa. Dieu vers la digitalisation. Mali journal ou papier cola alibi. Ni boulot journaliste bécan ta Facebook compte créé. Il sera Tangoura akeo. Il sera Tangoura bibi na bébi abonné sauf tout là. Ibika abonnement sera kemé la kalola. Ibika qu'on faut le gérer sur les mots de la papier batakabla. Mais donc abi ko et que bi ko plani. Dernière question. Et n'est pas une là-bas. Aïtia il a beaucoup sous raison na cosuma sur condition na Sénégal Côte d'Ivoire donc la ko ni be condition na mana ki ka barake ka jamana ira dime mais o ye tiɲɛ olu bɔra ko kuma min fɔ min ni bilasira kuma kelen na ni gɔbɛ jamana ye wari bɔ k'a dɛmɛ k'e kunnafoni ɲini bɛɛ ye jamana sago de fɔ un journaliste doit être indépendant il se limite maintenant des faits on dit que il va pas avoir dans les journalistes qu'est-ce qu'on dit on dit en temps de guerre on cesse de donner maintenant, le journaliste, le rôle du journaliste maintenant s'arrête. On va maintenant vers la communication. Ni guerre avec Jamana. Ni temps de guerre, ni avec guerre avec guerre, ni crise. Ça fait quoi, il m'a mis au fond. C'est la communication maintenant qui prend le relais. Ça change, c'est la communication qui prend le relais. Wassé Nassir n'est pas un journaliste. Non, le journaliste. Cheikh Daniel n'est pas un journaliste. Cheikh Daniel n'est pas un journaliste. Cheikh Daniel est correspondant. Ah oui, mais la correspondance, c'est... Non, laisse-moi finir. Non, mais ma finir. Elle est fait correspondant, mais elle est fait correspondant maintenant, ni mi m'a fait. Chez Daniel DSC, c'est un élément maintenant de la direction générale des services de renseignement. En réalité, là, qu'a fait le beau, c'est on va au fond, on va faire un écrivain, ou bien faire une couverture de son nom. Chef Daniel est le relais maintenant de la DGC française. Française, service de renseignement de Chef Daniel. Au tiers, c'est bon. À ce que c'est journaliste fait pour moi. Chef Daniel est DGC élément dit. Ou à ce Nassir français, c'est des renseignements dit. De laquelle même Mali Kounoufou là, la presse malienne doit travailler avec le service de renseignement. Ça, je suis d'accord. Que ce soit les communicants, les journalistes, ni Djamana Begela, donc on a c'est des renseignements dans Kounoufou d'Audi. Donc, précis, m'a autorisé. Ali précis. Dieu Doubé, la presse européenne, ou Beckham Robert Barakeni. Ou à renseignement. Ni misali flanan dima. RFI be kuma malika, RFI ka be dans le malla. Est-ce que le RFI maintenant Aïssa, RFI ko professeur en tient. De façon officielle. De façon officielle à qui? Mais RFI be kuma munga. Na be kuma di mo dema. On va se la kono fol dama ka traiter, mais c'est la base de quoi? Fiabilité de mal. Et comme what romi. Et beaucoup kono fol sur tout. Donc mi na foi no ba arranger abo de faux. Il a RFI a beaucoup source tant à domber cassa des fois, ou bien tout donner une fois. RFI a besoin de tiens. Mais RFI parle à travers maintenant on va faire comment sur l'agent de presse là. Donc c'est pour vous dire que akabla ko na journaliste ou bega que mamuno fo ou jodo mais jamana dew ne ko ibe min se ba te intéressé. Et be kuma français là ani iba sebe avec kala mi ba kala o de ba laje na ko ka intéressé autant non. Maintenant, Sénégal, on peut me de la main. Mon église, on peut me de la main. Il y a fait ma bala famille et il y a fait ma bala et misère pour voir combien il s'agit de la main. Autant on est
an ye communicant de anw tɛ journaliste ye donc a bɛ peuple de bolo a bɛ peuple de bolo ni peuple ye wari di min ma a fɔra a banna ni maa min bɛ se ka bɔ ni dalila kelen ko gouvernement mɔgɔ dɔ jɔlen filɛ an kɔkɔrɔ n'i y'an sutura an tɛ yafi ma mais ni gɛlɛya donna mɔgɔ kan a bɛ kɔnɔ ko dɔ de garisɛgɛ minɛ ka sɔrɔ i tɛ ayiwa bu y'a kebe y'a rapidement mɔgɔw kan ka ɲɔgɔn ye Bamakɔ yan nɔ dɔw b'a la ko an ma tila an ka carburant ko yɛrɛ gɛlɛya la ko président bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ est-ce que insécurité ko t'o ye wa bon dɔw min y'o fɔ ne t'o kalama parce que an taara concert la concert la carburant gɛlɛ tɛ Mali la an ka taa concert lajɛ AEC ɲɛmɔgɔw bɛ ka nali min kɛ mais c'est normal an bɛ gɛlɛya la waati min na an ma taa Asimi tun bɛ Buguni yan lithium deuxième lithium min ka kɛ Buguni yan o y'a sɔrɔ carburant gɛlɛya tɛ yan donc i bɛ ka kuma minnu fɔ a tɛ ɲɔgɔn sa la Asimi doit passer le relais à un autre président de l'AES Asimi ka mandat bɛ ban o de événement bɛ 22 23 ou 23 24 où est-ce que Asimi ka mandat c'est satisfaisant mais très satisfaisant a fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye faut voir anw binna pendiri kɔnɔna la mais waleya de y'anw bɔ Burkina 210 citernes et il y a faamuya b'a la fɛn min ye Niger 82 citernes o bila kɛrɛfɛ kana taa n'o ɲɔgɔn mais Asimi ka présidence bilan n b'a f'i ɲɛna c'est le bilan le plus satisfaisant de l'AES o de senfɛ bangiw b'a la ka créer Asimi ka président de senfɛ bangiw b'a la ka créer Asimi ka président de ko senfɛ monnaie premier échantillon min na yira i la Asimi ka président de confédération banque confédérale bɛ ka bila sen kan investissement confédéral b'a la ka kɛ Asimi ka président de senfɛ émission radio presse AES min na ka créer c'est trop ainsi de suite wari minnu fara ɲɔgɔn b'o bɛɛ ɲɛfina Asimi ka président de senfɛ passeport AES o créera passeport AES désormais i bɛ passeport kelen de ta Burkina ta tɛ Mali ta tɛ mɔgɔ si ta tɛ AES ta don o kɛra Asimi tile de la Asimi ka wagati de la est-ce que ka BIR bɛ ka bila place de brigade d'intervention rapide Burkina a 25 brigades le Mali à peu près 7 ou 8 brigades Mali kan ka taa ko 25 na donc bɛɛ bɛ brigade commune bɛ ka bila en place brigade d'intervention rapide an bɛ intervention kɛ ɲɔgɔn ka territoire sanfɛ o kɛra Asimi ka présidence de kɔnɔna la AES ɲɛmɔgɔya la c'est un bilan très satisfaisant très positif m'a faamuya n bɛ tila ka n'o tɔ ɲɛf'i ɲɛna même mission conjointe minnu kɛra dans le nord ka bɔ la ka na Sikaso sira fɛ AES force conjointe tun bɛ yen ka citerne la don o kɛra cogo min na n bɛn'o fana ɲɛf'i ye voilà n'an b'a kuncɛ ni min ye matériel ba minnu donna an fɛ yan nɔ militaire ka matériel caman ko ten ni minɛn ninnu an b'a dɔn k'a fɔ ne ko génie minnu bɛ sirabaw dilan baarabaw taabolo ba ninnu minnu b'o kɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye ka kuncɛ ni sɛbɛnni tɛmɛnen minɛn minnu donna an fɛ yan mais an tɛ se k'an sigi k'a fɔ an bɛ guerre kɔnɔ k'ala fɔ k'an bɛ taa matériel sous-traiter entreprise ma sirako problème bɛ Mali la il faut que génie militaire ka relais ta n'i y'a mɛn ka fɔ ko terroriste bɛ taa tracteur jeni ka caterpillar jeni o y'a n'a sɔrɔ chauffeur yɛrɛ tɛ sɔrɔ a se kɛ sinon chauffeur armé don tracteur armé don caterpillar armé don arme b'a sanfɛ fo fatile ka n'a jeni il est temps que armée ka relais ta nin sira ninnu dilanni na an bɛ ka baara kura minnu kɛ o minɛnw de nalen filɛ nin ye wa mɔgɔ bɛɛ ye militaire de parce que n'an ma farati Mali ka problème bon o tɛ dimi tɛ o parce que marché entreprise caman kelen ka baara jɔ ko insécurité bɛ an ma to de saratanya na marché bɛna démarrer kuma jumɛn l'armée est obligée maintenant de prendre le relais hali carburant ko filɛ nin ye l'armée à peu près d'importer à peu près 1 500 000 litres de carburant ko armée bɛ se k'o ta bi ka na dunna ye commerçant minnu importateur minnu kan ka bɔ fɛn na minnu bɛ ka ko lankolon kɛ ni jamana ɲɛ b'a la renseignement bɛ ka bɔ n'a bɛɛ o tɛ don convoi la o n ko armée de bɛ n'olu remplacer donc an ka ni travaux publics min filɛ nin ye génie militaire de bɛna relais ta mais ni siraba caman bɛ Mali kɔnɔ n ko génie militaire de tun b'a dilan fɔlɔ à l'époque il faut k'an k'o ta n'i y'a mɛn terroriste bɛna tasuma bila engins na baara jɔra a kɛra tan baara bɛ retard la i dun ye wari minɛ faso wari minɛlen b'i bolo entreprise bɛ dugu wɛrɛ de la ale t'a yɛrɛ faga Mali ye o maliyɛn de b'a yɛrɛ faga Mali ye donc aujourd'hui an yɛrɛ bɛ fɛn ta manœuvre ye sɔrɔsi ye a b'i kunna lieutenant yɛrɛ bɛ volant na a bɛ ka caterpillar boli a bɛ ka gradeur boli n'i nana a bɛ ka tir kɛ a bɛ ka yɔrɔ gratter mais c'est ça gardez à la fois merci beaucoup an ka to tan. à la prochaine.